An balimaw ni ɲankuma bi kibaran b'an bolo kala s'aw ma o de ye ko Ɲamakɔrɔ ayiwa Bamakɔ yan nɔ yɛrɛ ayiwa olu dugudenw kɔni wulilen de k'u jɔ ni waati in na cogo min na kɔni olu ka quartier maire kɔni ko o kɔni o kana falen ayiwa hakilina jiginna kabini ayiwa utukalo tile 31 ayiwa min yɛrɛ ye commune 6 maire ba ye ale kɔni tun ye papier dɔ kɔni bɔ min na a b'a yira k'a fɔ kɔni ko Ɲamakɔrɔ maire ale b'o bɔ yen ni ka maa wɛrɛ sigi o nɔ la ani ayiwa quartier ayiwa 6 wɛrɛ olu maire olu bɛ wuli ka mɔgɔ wɛrɛ kɔni sigi a nɔ la ayiwa min yɛrɛ ye Ɲamakɔrɔ ta kɔni o tun kan ka kɛ ayiwa juma tɛmɛnen nka kabini juma tɛmɛnen fo ayiwa an bɛ juma min na bi kɔni Ɲamakɔrɔkaw kɔni bɔlen don ka ayiwa mairie yɛrɛ kɔni minɛ ni k'u daga yen kɔni olu y'a yira k'a fɔ kɔni ko olu tɛna sɔn cogo si la ko olu ka maire kɔni ka falen k'a sɔrɔ olu yɛrɛ ma kala ta ka mɔgɔ kɔni sigi a nɔ la Ɲamakɔrɔkaw kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko maire min bɛ olu kɔni ka quartier la nin waati in na ko a kɔni ma foyi juguman kɔni kɛ olu la wa ko olu kɔni dalen bɛ a la wa ko de kɔni kɛra sababu ye ko olu bɔlen filɛ nin ye ka mairie kɔni k'u sigi a kɔnɔ cogo min na kɔni ka ka falenni kɔni o bali ayiwa Ɲamakɔrɔkaw kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko olu kɔni tɛna saliya nin wale in na ko k'a d'a kan kɔni ko olu hakilina kɔni ko olu bɛ tiɲɛ de kɔni kan ayiwa tɛmɛnen ka bɔ yen an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko député sigi ni o ye élection législative ye ni ale kun fɔlɔ tun kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔ octobre kalo tile 28 ale kɔni bɔra ma ka bila novembre kalo tile 25 la ayiwa min yɛrɛ ye kiritigɛla ni olu ye magistrat ye olu bɛ grève min na ni o ye baarabila kudayi ye ayiwa nin kɔni ye o kɔlɔlɔ dɔ ye k'a d'a kan kɔni min yɛrɛ ye député maa minnu bɛ fɛ k'u kan bɔ députéya kɔni nɔfɛ u tun kan ka papier minnu kɔni di o la o papier dɔw kɔni tɛ se ka sɔrɔ ayiwa a yirala k'a fɔ kɔni ko o yɛrɛ papier kɔni ladɔnni o dan tun ye ayiwa ni septembre kalo tile 13 ye ayiwa a yirala k'a fɔ kɔni ko papier ninnu kɔni ma se ka sɔrɔ maa caman kɔni fɛ o de kɔni kɛra sababu ye an ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔni ye ayiwa député sigi kɔni bila ayiwa waati wɛrɛ la ni waati kura in kɔni a yirala k'a fɔ kɔni ko papier ladon kɔni o yɛrɛ dan ye octobre kalo tile 11 kɔni ye ayiwa an balimaw ni kunnafoni ninnu de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi ani ce aw ka kulomajɔ la